بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف التي بلاج بومو بلاج فون إسلامي كفولي نيرك كشنا كهنا كبركة الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلاج لنا بو أو بسم الله كوكري أو كجم كمان دي حكم كنا لنوي دين بروي dine baro mi jam kay na bi wuli ka siyan karamo ma ani ka karamo bismillah wala saka baro ke ni uye dine kuna fonuna bi ankele ka an karamo do bismillah kenen kono noy al ustaz mono kulubali tema dogoli islamia baraw hukumu konnala wajudu keladu lakalani keladu centre do be Bamako commune katla lafiya bu centre de formation imam Mohamed Haidara o directeur do o be maula kala qur'anela ani u ka dine kitiwla wa nga islame ton fana chama me na be barake mun konnala commune kati konna kerengere nyala ani mari fantani nani kerenge ala kuma ba do yi am sisi no ton koroba yi jamana kono min sigira ka tani sam wani chama bi we bara chamoke kafara ijima kan no mari islame funanga ka ton commune kati konnala abe ni birola ani islame ton chama were anabne jaka baroke dina kuna fundola yani angadu baroko na me ankara mo bismillah kafa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ankara mo anyi wele kana yanga wele jabi adiyaranye ambe ifo ki wali nyumando ka duo ki fe ki ka kla ka duo nyini ife e biam fe ka baroke femika o femi ni ajoro ka bon islamia la kosobe islamia yɛrɛ fana dɔrɔn tɛ hay hadamadenya yɛrɛ fana na sigi kɔnɔ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kira kumana kan kosɛbɛ kuranɛ yɛrɛ fana kumana kan kosɛbɛ walasa hadamadenya yɛrɛ ka dilan sigi ka dilan fo fɛn ka ɲa o tɛ dɔwɛrɛ o ye sigiɲɔgɔnya ye mun ye a bɛ tila ka taa tilayɔrɔ joli hakɛ jumɛnw b'a la sigiɲɔgɔn ni sigiɲɔgɔn cɛ kan ka kɛ cogo di hali n'aw tɛ taabolo kelen na hali n'aw tɛ diinɛ kelen na hali n'aw tɛ faamu kelen na ni waati ye min la to anye amina kuma kan an ka ɲininkali fɔlɔ o ye an karamɔgɔ sigiɲɔgɔnya yɛrɛ mun de don ani tilayɔrɔ jumɛnw bɛ a la alhamdulillahi rabbil alamin wa nusalli wa nusallim ala nabiy rahma Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin an bi an karamɔgɔ fo n'o ye Ustaz Kani an bi an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo mbala deli amina korfu min bo anda ala ka be sababa ma ye ɲininkali min kɛ ni o de ye sigiɲɔgɔnya ye sigiɲɔgɔnya ale ye hakɛ min ka gɛlɛn sigi kɔnɔ kosɛbɛ parce que ni sigiɲɔgɔnya tiɲɛna dɔrɔn o ye sigida tiɲɛni bon ni sigida tiɲɛna o ye dugu tiɲɛni ni dugu tiɲɛna jamana tiɲɛna ni jamana tiɲɛna fana o ye diɲɛ tiɲɛni sigiɲɔgɔnya kɔrɔ ye di sigiɲɔgɔnya kɔrɔ de mɔgɔ i ni mɔgɔ minnu bɛ sigi la kɛra du ni du o sigi ye o ye sigiɲɔgɔnya dɔ ye baarada fana kɔnɔna na n'a bɛ baarada kelen fana na o sigi fana ye sigiɲɔgɔnya dɔ de ye a bɛna ɛri hakɛ min kɛ ɲɔgɔn kan donc f'i k'i farati i ka da i ka hakɛ la parce que n'i ka hakɛ tɛmɛ i bɛ don i mɔgɔ ɲɔgɔn ka hakɛ la donc o ye sigiɲɔgɔnya dɔ ye a dɔ fana ye jumɛn ye sigiɲɔgɔnya fana b'i sɔrɔ sugu kɔnɔ fana sugu kɔnɔnaw feerekɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ i ka sigiyɔrɔ gumɛ min t'a la donc i kan k'i janto hakɛ dɔw la i kana tɛmɛ o kan ka don a fana kɔnɔ a dɔ fana ye jumɛn ye sigiɲɔgɔnya bɛ se ka sɔrɔ fana hali kalanso dɔnniyɔrɔ ɲiniyɔrɔw e ni nin bɛ sigi dɔnni ɲini kɛnɛ de ka dɔnni ɲini donc hakɛ dɔ de fana b'i n'a cɛ i k'i hakili to o la bon sigiɲɔgɔnya bɛ se ka bonya fana ka taa se hali jamana ni jamana fana ma an yɛrɛ ko an ka kuma na ko an sigiɲɔgɔn jamanaw an t'o fɔ donc o la sigiɲɔgɔn jamanaw donc fana kan k'o hakili to ɲɔgɔn ka hakɛw la ɲɛmɔgɔw b'o hakɛw dɔn o dɔ ye ka ɲɔgɔn ka dugukolo ndaraki dɔgɔ ka hɛrɛ sira dɔ bɛ ka o sira datugu tɛ ka o hɛrɛ sunya jamana fana kan k'o hakili to ɲɔgɔn na sigiɲɔgɔnya la donc kuma ye min ye dɔrɔn n'i y'o ko sigiɲɔgɔnya nin bɛɛ de bɛ a kɔnɔ mɔgɔ ni mɔgɔ min bɛ sigi hali mobili kɔnɔ hali taxi kɔnɔ hali sotaramaw kɔnɔ hali dɔgɔtɔrɔsow la safe i taara ko ko la ni mɔgɔ bɛ sanga kɛ a tuma kɔnɔna na i kan ka i cogo dɔn i kana taa k'i tɔgɔ jugu to a la i ni maa o kɔrɔ ni n y'a faamu kuma ka sunyala maa o maa i ni maa o maa bɛ sigi dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ sigi kuntagala janyana o sigi kuntagala surunyara o
a bɛ fɔ ma ko o bɛɛ tɔgɔ de ye o bɛɛ ye sigiɲɔgɔn ye. Mɔgɔ kan k'i hakili to nin bɛɛ la. Silamɛya diinɛ ye hakili to nin bɛɛ de la. Silamɛya diinɛ ye diinɛ ba de ye. A bɔra masa min bolo hakimu de don. Kosɛbɛ, kodɔn masa don. Kodɔn masa de don. Ciden min fana cira an ma ale tɔgɔ ko nabiyu rahamati. wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hinɛ nabi ɲuman de don. A cira dafɛn bɛɛ fana ka hinɛ kɔsɔn. Dafɛn bɛɛ dun tɛ don ala ko dafɛ. Dafɛn bɛɛ tɛ silamɛ. Donc b'a yɛrɛ k'a fɔ ja silamɛya ma ɲinɛ dafɛnw ka hakɛ kɔ. Hali ka bagan min y'a minɛ ka bila i fɛ yen k'a mara sigiɲɔgɔn dɔ b'i n'a cɛ o. E n'i ma dumuni d'a ma i ma ji d'a ma n'a sara dun a ye temps min kɛ o sigi kɔnɔna na i ka tɔɲɔ bolila kan dɔ dun delila ka sa jakuma nɔfɛ a jɛnina. Donc a ka sigiɲɔgɔnya juguya kɛra ka si hali bagan fana la. Donc sigiɲɔgɔnya n'i y'a lajɛ ne don mais n'an y'ala yɛrɛ kuma k'a lajɛ suratu nisa'i aya 36 ala bi an ladi fɛn dama dɔw la a b'an bila fɛn dɔw la a b'an bali fɛn dɔw la mais mago bɛ yɔrɔ min na a y'a daminɛ ala b'a fɔ wa'budu laha a ye ala kelen pewu bato wala tushriku bihi shay'an a kana fɛn fara a kan wa bil walidayni ihsana mɔgɔ ni bangebagaw cɛ bangebaga fila cɛ a bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ tuma min na a ye sigiɲɔgɔnma ye o ba y'i sigiɲɔgɔn dɔ de ye i fa y'i sigiɲɔgɔn dɔ de ye i ka tɔɔrɔ man ka u sɔrɔ wa bil walidayni ihsanan ne ala y'a daminɛ yɔrɔ mɔgɔ sigiɲɔgɔn tɛ yen min ka surun i la ka tɛmɛ i bangebaga kan donc ka hɛrɛ bi fɔlɔ olu la o mana bɛ wa bi dhil qurba minnu ka surun i la i ni minnu dɔrɔkɛ bɛ ɲɔgɔn na wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba fo ka taa se aya laban donc wal jari dhil qurba ala ko an ka hakili to an sigiɲɔgɔn surun na nin yɔrɔ in na dɔnnibaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ sigiɲɔgɔnya hakɛ bɛ taa fo yɔrɔ jumɛn a bɛ dami imam shafi ani abu hanifata olu ye alakira ka hadisa dɔ ta maa min y'a lakali a bɛ hurata de y'a lakali a ko kira ko mɔgɔ n'i sigiɲɔgɔn cɛ ka taa ɲɛfɛ du bi naani ka taa i kini fɛ du bi naani ka taa i numan fɛ ko du bi naani ka taa i kɔfɛ du bi naani nin bɛɛ de bɛ wele ko e sigiɲɔgɔn du 160 du 100 i lamunu na a bɛ fɔ nin bɛɛ ma k'e sigiɲɔgɔn k'e karisa sigiɲɔgɔn don donc o la ko min dɔ dɔrɔn i ka hɛrɛ bɛ se ka dan yɔrɔ mun ko bɛɛ de y'i sigiɲɔgɔn ye n'i k'i bɛ hɛrɛ kɛ i ka hɛrɛ bɛ se ka taa dan yɔrɔ min n'i k'i bɛ tɔɔrɔ fana kɛ i ka tɔɔrɔ bɛ taa dan yɔrɔ min donc n'i k'i b'i ka radio mankan bonya a mankan bɛ taa se fo minnu ma n'i ka baganw dabɔ u ka tɔɔrɔ bɛ taa se fo minnu ma n'i denw ma ladon ka ɲɛ n'u ka tɔɔrɔ taara se fo minnu ma ko bɛɛ bɛ wele k'i sigiɲɔgɔn donc n'i y'a lajɛ hadamaden sigiɲɔgɔn kɔni ye lamunu de ye i kan k'i hakili to mɔgɔ minnu na kuranɛ y'an ladi an ka hinɛ an bangebagaw la an ka hinɛ yatimaw la an ka hinɛ misikinaw la an ka hinɛ an sigiɲɔgɔn surumaw na an ka hinɛ fana an ni minnu fana bɛ taama ɲɔgɔn fɛ an sigiɲɔgɔn janw kuranɛ nin bɛɛ fɔ i sigiɲɔgɔn jan i ni min bɛ sigi la sanga mais heure dɔ mana sa bɛɛ bɛ taa ci fɛ mais temps en temps a bɛna sigi ka ko dɔ kɛ a bɛ taa mais a t'a ka quartier la a t'a ka sigida la mais a n'i ka jan mais waati dɔ b'a se ɲɔgɔn ma tuma dɔ la donc k'i k'i hakili to nin bɛɛ lajɛlen la silamɛya y'an ladi k'an bila an hakili to an sigiɲɔgɔn na nin cogo la parce que silamɛya tɛ tɔɲɔni diinɛ ye ala yɛrɛ ko k'ale tɛ tɔɲɔni masa ye ale tɛ tɔɲɔni kɛ ale tɛ tɔɲɔni fɛ ni mɔgɔ min ye tɔɲɔni kɛ ale tɛ i fɛ ni mɔgɔ min kɛra tɔɲɔnikɛla ye n'i sara kan i bɛ jɛnɛ ala k'an kisi ka bɔ an karamɔgɔ an kelen k'a faamu sisan sigiɲɔgɔnya ye fɛn min ye ani sigiɲɔgɔnw bɛ tila ka taa tila yɔrɔ min an ye dɔ faamu o la sigiɲɔgɔn o kɔrɔ ko sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ yala hakɛ dɔw bɛ yen nɔ wa hakɛ c'est à dire droit dɔw bɛ yen sigiɲɔgɔn kan ka min k'a sigiɲɔgɔn ye n'o dɔw bɛ yen nɔ i bɛ se k'o dɔw fɔ an ɲɛna ustaz kan hakɛ camanba de bɛ yen min bɛ mɔgɔ ni sigiɲɔgɔn cɛ yan'an ka so ma dɔnnibaw ye sigiɲɔgɔn hakɛ tila ka kɛ tilayɔrɔma 3 hakɛ 3 mɔgɔ sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen hakɛ 1 de b'aw cɛ o bɛ yen o ye jɔn ye i sigiɲɔgɔn min t'i ka diinɛ la i sigiɲɔgɔn kafiri mais i sigiɲɔgɔn don donc hakɛ jumɛn bɛ n'o cɛ sisan sigiɲɔgɔnya hakɛ o de bɛ n'o cɛ
kelen a filanan ye jumɛn ye mɔgɔ sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen hakɛ fila b'i n'o cɛ o ye jɔn ye i sigiɲɔgɔn diinɛmɔgɔ i ɲɔgɔn silamɛ a bɛɛ bɛ diinɛ kelen na y'a dɔn silamɛ ni silamɛ cɛ hakɛ bɛ yen hadisa dɔ yɛrɛ bɛ na ni hakɛ 6 ye k'o bɛ silamɛ n'a silamɛ ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka ci yɛrɛ ka caya ka tɛmɛ o kan n'i k'i b'an ka bi tile lajɛ donc ko caman bɛ yen min tun tɛ yen fɔlɔ minnu bɛɛ bɛ se ka don a kɔnɔ i ka tɔɔrɔ man ka se sigiɲɔgɔn ma o ye hakɛ fila ye o ye sigiɲɔgɔn silamɛ bon i sigiɲɔgɔn min fana bɛ ni hakɛ 3 b'i n'o cɛ i sigiɲɔgɔn don o hakɛ b'a d'a ma filanan i silamɛ ɲɔgɔn fana don sabanan i sinji fana de don donc a gɛlɛyara balimaya b'i n'a cɛ sinjiya b'i n'a cɛ bon n'i dun y'a lajɛ sinji yɛrɛ y'a damana ko ye sinji tugu y'a damana ko ye min ka gɛlɛn sinji tigɛ y'a damana ko ye min ka gɛlɛn kira yɛrɛ nɛɛma ni kisi b'a ma a da wagara ka minnu ka alijinɛ kɔnɔ don bali sinji tigɛ labara karisa t'i don alijinɛ kɔnɔ sinji tigɛ labara karisa t'i don alijinɛ kɔnɔ namamu o b'a la aqu alaq dangaden o b'a la donc o la ni hakɛ ninnu bɛɛ y'a damana hakɛw de ye min mago bɛ walawalali b'a la donc sigiɲɔgɔn maa min bɛ yen ni sigiɲɔgɔn hakɛ dama de b'i n'a cɛ a bɛ wajibiya i ka i k'olu hakɛ ninnu dafa filanan ye hakɛtigi fila ye o ye diinɛmɔgɔ don i bɛ silamɛya ka hakɛ fara o ka sigiɲɔgɔn hakɛ kan sabanan i sigiɲɔgɔn diinɛmɔgɔ balima sinjiya bi fara o ka silamɛya hakɛ ni o ka sigiɲɔgɔnya hakɛ kan olu bɛɛ y'u damana wale ma kira kumana ne ma kisi b'a ma a ko don dɔ la Seydina Jibiri alayhi salam nana ale ladi k'a bilasira f'ale siranna f'ale yɛrɛ bolo o tuma kiyama n'an sera ye o mɔgɔ sigiɲɔgɔn bɛ nin tiɲɛ de ta wa tellement que a y'a gɛlɛya hakɛ gɛlɛya cogo min na ka gɛlɛya o la Ala kɛra ka hadisa wɛrɛ bɛ yen a ko mɔgɔ mɔgɔ n'i da mɛ Ala la k'o ye tiɲɛ ye k'i da ma ale kira la k'o ye tiɲɛ ye i kana i sigiɲɔgɔn tɔɲɔ abada bon n'i ye nin kuma in lajɛ alal aksi donc ni mɔgɔ min y'a sigiɲɔgɔn tɔɲɔ o kɔrɔ k'o tigi ma da Ala la o tigi ma da ale Ala kira la parce que Ala ko k'an kana kɛ kira ko ko an kana kɛ e ye a kɛ kira ka hadisa wɛrɛ bɛ yen ne ma kisi b'a ma a ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i sɔnna i sira kɔnɔbara falen i sigiɲɔgɔn kɔngɔtɔ i dun b'a kalama ko kɔrɔ k'i ma da ale kira la yɔrɔ silamɛya hinɛ diinɛ de ye dɛ silamɛya ye makari diinɛ o la kira ne ma kisi b'a ma ale ka sigiɲɔgɔnya minɛko ɲumanya kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman don diinɛ kɔnɔ kɛra jogo kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman don diinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ banburu tɛ k'a sɔrɔ dawa yɛrɛ tɛ a ye na o tɛ mais a yɛrɛ ka comportement ani mɔgɔ ye insaniya min kɛ ɲɔgɔn fɛ layidu dafa muɲu sabali tiɲɛfɔ danaya a kɛra la a ma ta sara donc kɛra jogo caman bɛ yen mɔgɔ yɛrɛ y'a ye u maloyara u nana fɔ ye an tun ye jugu ye bi an kɛra i nin caman yɛrɛ ye lajɛya ye donc o la hakɛ damadɔw bɛ yen an kan ka hakili to hakɛ minnu na maa n'i sigiɲɔgɔn cɛ o dɔ ye jumɛn ye i ka ɲumanya ka se i sigiɲɔgɔn ma qawlan wa fi'lan i ka ɲumanya ka s'a ma ni kumakan ye i ka ɲumanya ka s'a ma ni waleya ye parce que n'a fɔra k'a ye ɲumanya kɛ ɲumanya bɛɛ tɛ geste ye o kumakan ɲuman alkalimatu tayyiba sadaqa kumakan ɲuman ye saraka ye o bɛ mun de kɔnɔ sisan k'a fo ka i sigiɲɔgɔnw fo n'i tɛmɛna i sigiɲɔgɔn ka da la n'i y'a ye i ka taa fo n'i famana ma i ka don non mana foyi la i sigi sa ayi n nana i fo ustaz kan ni mɔgɔ ye nin k'i la i b'a tigi kanu siga t'a la ka bɔ i ka so ne bolo i bɛna ka na ne fo ale yɛrɛ fɛ ka na ne fo dama k'a sɔrɔ a y'a bɔ a y'a wasa hali ma wari di i ka hadamadenya bɛ diya ye siga t'a la donc foli yɛrɛ an yɛrɛ ka b'a fɔ an ka kuma la ko foli yɛrɛ hadamadenya kunfɔlɔ ye n'i ti mɔgɔ fo i ka maaya ti mɔgɔya ye donc hadamaden kan silamɛ kan ka sigiɲɔgɔn jɛɲɔgɔnya kɛ ni kumakan ɲuman ye ani waleya ani kɛwale ɲuman i bolo tɔɔrɔ kana s'a ma i da tɔɔrɔ kana s'a ma i ka hɛrɛw fana kana kɛ sababu ye o tɔɔrɔ dɔ kana s'a ma i denw ka tɔɔrɔ kana s'a ma i bolola baganw n'o bɛ mɔgɔ min bolo
ka tɔɔrɔ kana s'a ma jija cogo bɛɛ ka tɔɔrɔ kana se sigiɲɔgɔn ma i ka ɲumanya de ka s'a ma hali n'i ka tɔɔrɔ ma se mɔgɔ ma i ka ɲumanya ma s'a ma o geste yɛrɛ la tant i ka tɔɔrɔ tɛ ka s'a ma a n'a ka kuma bɛɛ a b'i tanu a n'a ka ko bɛɛ a tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ dɛ o ye belebele de a tɛ fɛn di mais karisa tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ o ka kusa a bɛ fɛn di a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ ye donc o la ka ɲuman kɛ ka si sigiɲɔgɔn ma o y'a dɔ ye a filanan ye jumɛn ye i k'i sigiɲɔgɔn i k'a kɔlɔsi i k'a tanga kɔrɔ ni tɔɔrɔ bɛ n'a sɔrɔ i bɔra tɔɔrɔ min kalama ka don a n'o cɛ ka kɔn ka averti ka n'i sigi payi a bɛna kɛ b'a nɔfɛ o fo nin tun ka kɛ de fo nin tun ka kɛ ne bɔra ko dɔ kalama sisan o b'o éclater sisan a bɛ karisa yiri a b'a ye kaso la sisan o ma ɲi n'i bɔra ko kalama ko janfa bɛna sira a la ko bɛna k'a la i jija i ka tanga ka kɛ i sigiɲɔgɔn kan a dɔ fana ye jumɛn ye i jija i sigiɲɔgɔn ka da i la danaya ka dɔn cɛ danaya ye fɛnba de ye adamadenya kɔnɔ ala kɛra yɛrɛ b'o fɔ ne ma kisi ma mɔgɔ ka silamɛya tɛ jɛya mɔgɔ yɛrɛ tɛ silamɛ maa min tɛ danaya mɔgɔ ye donc o la danaya ye fɛnba de hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ fo sigiɲɔgɔn k'a dɔn hali ni n tɛ yen n ka du kalifa mɛ n sigiɲɔgɔn la mɔgɔ dɔw bɛ yen n'a bɛ fatu a b'a sigiɲɔgɔn cɛkɔrɔba dɔ wele kan n bɛna n ka du kalifa ye wa fo ka taa o cɛkɔrɔba in sa o du kungo foyi tɛ kɛ n'ale m'i jɔ a jɔyɔrɔ la parce que dutigi taatɔ ye du kalifa la danaya bɛ donc o la fo danaya ka kɛ sigida mɔgɔ ni danaya tɛ yen dɔrɔn o ye adamadenya de bannen ye a dɔ fana ye jumɛn ye i sigiɲɔgɔn lebu kana bɔ n'a ye i sigiɲɔgɔn lebu sutura ni sigiɲɔgɔn lebu man ɲi ka bɔ ni sigiɲɔgɔn ka du ko dɔ i bɔra min kalama ka taa yaala ni o ye sugu la ka taa yaala n'o ye baroda la o tɛ ko ɲuman ye adamaden kan k'i sigiɲɔgɔn sutura de a lebu kana bange a dɔ fana ye jumɛn ye k'a jɛɲɔgɔnya n'a a ka nisɔndiya ko ye a n'a ka masiba ko a n'a ka dusukasi ni hɛrɛ b'a fɛ yen hɛrɛ in ta i n'a fɔ e yɛrɛ ka hɛrɛ don kana hɛrɛ in ta ni hasidiya ye kana hɛrɛ in ta ni dusunkɔniya ye o tɛ ko ɲuman ye hɛrɛ in kɛ i n'a fɔ e de ka hɛrɛ wa e de ka hɛrɛ fana don dɛ n'i sigiɲɔgɔn lafiyara e lafiyara koyi mais n'a ma lafiya don e ma lafiya o i sigiɲɔgɔn kɛra ko kɔngɔ b'a la bara e tɛ se ka lafiya o n'i sigiɲɔgɔn kɛra ko jogo don e tɛ se ka lafiya o n'i sigiɲɔgɔn kɛra ko kuma bɛɛ balawu b'a fɛ n sen tɛ basa kɛlɛ la o t'a tigɛ ko ɲuman ye donc hadamaden n'i lafiyatɔ ye dɔrɔn i sigiɲɔgɔn fana lafiyara jamana sigiɲɔgɔn ma lafiya n'a ma farata fitinɛ bɛ dɔw fɛ donc du o du kɛrɛfɛ du lafiya tɛ yen ni m'i farati a tɔɔrɔ dɔ bɛ s'i ma donc o la mɔgɔw kan k'i sigiɲɔgɔn jɛɲɔgɔnya ni hɛrɛ b'a fɛ yen ka t'o hɛrɛ kɛ a fɛ ni tɔɔrɔ yɛrɛ kɛra masibaw i n'a fɔ saya n'a ɲɔgɔnnaw ka t'i sigi hali ni kafiri de don silamɛya ma silamɛ bali k'a fɔ n'i sigiɲɔgɔn kafiri sara k'i kana taa a janjakɛyɔrɔ la ma fɔ fɔlɔ de kana dugawu k'a ye kana fɔ ko ala ka hinɛ a la mais hadamadenya ɲɛji cɛ kumaw i bɛ se ka n'o fɔ donc o la i sigiɲɔgɔn i ka a dɛmɛ ni tɔɔrɔ ko y'a sɔrɔ ni dusukasigo fana y'a sɔrɔ i k'a dɛmɛ ko dusukasi ta a bɛɛ n'i sera k'a kɛ qawlan wa fi'lan a bɛɛ o de kumakan ɲuman o bɛ hadamaden ka dusukasi ta ka bɔ i kan geste fana n'o se b'i ye a bɛ hadamaden ka dusukasi ta ka b'i kan a hakɛ dɔ fana ye jumɛn n'i sigiɲɔgɔn y'i wele i k'a ka wele kan jaabi yɔrɔ silamɛya yɛrɛ ka hakɛ dɔ ye ni silamɛɲɔgɔn y'i wele i k'a ka wele kan jaabi donc n'i sigiɲɔgɔn k'a mago b'i la kan'o bɛɛ kɛ wariko ye bi mɔgɔ tɔɔrɔ ka taa kungo dɔ fɔ mɔgɔ ye sisan laata ala ye nɛɛma k'e ka jɔyɔrɔden ma sigida la k'e kɛ faama ye mɔgɔw mago bɛ jɔ e la k'e wele ne y'i ka faamaya jɛra fantan tɛna faamaya kɔfɛ de e na ma ala o siri o bɛ se ka kɛ o n'i y'i ka nafolotigiya jɛra e bɛ se ka k'u ɲɔgɔn ye fɔlɔ donc o la mɔgɔ sigiɲɔgɔn n'a y'i wele taa ka wele kan jaabi n'i faamana ma i ka taa ziyara k'a la fana ye hakɛ belebeleba ye ka taa bɔ i sigiɲɔgɔn du ka taa bɔ i balimaw ye ka taa bɔ i sinjiw ye nin bɛɛ ye sigiɲɔgɔnya hakɛ dɔw ye balimaya hakɛ dɔw don sinjiya hakɛ dɔw don min bɛ ji kɛ a gili kɔrɔ k'a yiri den k'a ɲa donc o la ka taa ziyara k'a la fana ye sigiɲɔgɔnya hakɛ dɔ ye a dɔ fana ye jumɛn ye o de ye n'a banana ka taa ka bɔ a ye ala kɛra ne mana kisi ba ma nin y'a jogo dɔ ye sallallahu alaihi wasallam a sigiɲɔgɔn banana min tun b'a tɔɔrɔ a tun bɛ
ko jugu ni ɲamaw ni nɔgɔw lase a ma mais cɛ banana kira famana nɔgɔ ma kira taara bɔ yen sallallahu alaihi wasallam a dabaliya de banna ne de b'e tɔɔrɔ mun na i bɛna ne filɛ kira ko tɔɔrɔ yɛrɛ de dabilali y'a to n y'a dɔn ko b'i la Allahu akbar. Donc o b'a yira hali ni ala ye maa min lajarabi ni sigiɲɔgɔn ye ni tɔɔrɔ bɛ s'a ma ale ka ɲuman kɛ k'a kunbɛn ka n'i ta sira ahasin ila man asaa ilayka kira ka taasira suil man qata'aka wa ahasin ila man asaa ilayka so ma mi atigɛla k'i tugu a la ni maa min y'i tɔɲɔ kuma dɔ b'a fɛn tiɲɛ tɛ dɛ ko n'i y'a mɛn ala ka sabali d'i ma k'a ka sigiɲɔgɔn d'i ma kuma kɔrɔ dɔ mɛn tiɲɛ kɔrɔ tiɲɛ ne kɔni fɛ tiɲɛ kɔni tɛ parce que sabali de kɔrɔ i bɛ ka tɔɔrɔ sabali tɛ lafiya karisa lafiya mais a tɛ bɛ kɛ sabali o foyi t'i ka tɔɔrɔ t'i ka a tɛ bɛ kɛ sabali sabali bɛ na kuma o kuma a bɛ kan ka k'i la de donc o la sigiɲɔgɔnya hakɛw la a b'a la a sɔburu ala la aza aljar ka sabali sigiɲɔgɔn ka tɔɔrɔ n'ale ma sigiɲɔgɔnya hakɛ dɔn ale ye e tɔɔrɔ e ka sabali a ka tɔɔrɔ kɔrɔ ale bɛ mɔgɔ dɔ ye u ka ban ni don micro bɛna min dɔ fɛ ne karisa tun ka ɲi a ma foyi kɛ mɔgɔ si la i b'a k'a la de i y'a ye o de bɛ fɔ karisa y'a ka ɲɛnamaya kɛ an ka sigida in na yan a taama se mɔgɔ si ma fo ni min ta sera a ma donc i y'a dɔn ni sabali tɛmɛ sisan kɛ o ye taamasiyɛn ɲumanba de ye an karamɔgɔ dɔ sigiɲɔgɔnya hakɛw ka ca a tɛ ban kuma lasurunya la dɔrɔn i ka ɲuman de ka se i sigiɲɔgɔn ma i ka tɔɔrɔ kana se a ma n'a ka tɔɔrɔ fana ni sigiɲɔgɔn fana ka tɔɔrɔ sera maa min ma o ka sabali sigiɲɔgɔn ka tɔɔrɔ kɔrɔ ni nin dakuruɲa fila a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin dakuruɲa ba ninnu kɔnɔna la waati n'a cogoya kama karamɔgɔ i bɛ dakuruɲa laban d'a ma ka dugawu k'an ye an bɛ dakuruɲa laban kɛ folikan ye k'e yɛrɛ fo i ka cɛsiri la dugawu k'i bɛ nin baara min kɛ k'a kɛ ala ka a sini kɛnɛya d'i ma hali bi ka dɔnni n'a cɛsiri d'i ma n bɛ telesirifila fana fo n bɛ an ka sekuba fo n'o ye an bɛɛ ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ye sɛri usman madani hayidara an b'a n'a ka tɔnden bɛɛ fo o conseil groupement a bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini silamɛw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ silamɛya diinɛ nana ka diɲɛ de dilan ala de y'an dilan k'an dan k'an suwara kɛ nin ye ala de b'an dɔn an katɔlɔku ye kuranɛ de ye pour que ɲɛnamaya ka ɲa n'a ye kuran ta ɲɛnamaya bɛ ɲɛ tɔɲɔni bɛ dabila binkani bɛ dabila bɛɛ b'i ka hakɛ dɔn den b'a ka hakɛ dɔn bangebaa b'a ka hakɛ dɔn cɛ b'a ka hakɛ dɔn muso b'a ka hakɛ dɔn fantan b'a ka hakɛ dɔn faama b'a ka hakɛ dɔn bɛɛ mana da i ka hakɛ la tɔɲɔni tɛ yen tɔɲɔni kɔrɔ ye de ne y'i ka hakɛ tɛmɛ i bɛ se mɔgɔ wɛrɛ ka hakɛ de ma o de man ɲi o ye fɛn min n'a y'a sɔrɔ n'i sara hal'a kan i bɛ se ka jahanama sɔrɔ ala k'an kisi ka bɔ ma n'an bɛ bɛɛ ladi sigiɲɔgɔn tɔɲɔ man ɲi sigiɲɔgɔn tɔɲɔ man ɲi a b'i ka diɲɛ tiɲɛ a b'i kɔ tiɲɛ hali k'a da danga min bɛ kɛ mɔgɔw fɛ i tɔɔrɔ kama o danga tɛ tɔ to i la o mɛ hali k'a da n'i ɲɛna dugawu min bɛ k'i taalen kɔfɛ a hinɛ bɛɛ bɛ s'i ma n'an bɛ bɛɛ ladi an ka ala ka an ci ɲuman na ala k'an kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye ala ka sabali da an bɛɛ lajɛlen ma ala k'o k'a ka ala kosɔn sɔli ala muhammadin inshallah an bɛ an karamɔgɔ fo ka waleɲuman an karamɔgɔ Sheikh Mɔnɔ Kulibali a ka nin ladilikan dama dama waati kunkurunin kɔnɔna la waati kuntala surunyara an ka ladilikan ninnu nafa bonyana kosɛbɛ an ba Fatima alayha salam n'o ye diɲɛ musow ka ɲɛmaaba ye n'o ye exemple ye bɛɛ lajɛlen kan ka cɛw bɛɛ lajɛlen kan k'i ka diinɛ ta musoba min na an ba Fatima ale ka dugu tilafɛ nafilaw tunna n'a wula n'a ye dugu tilafɛ nafilaw kɛ o waati ye dugawu jaabi waati ye mɔna tun b'a ka su dɔw bɛɛ k'a bɛ ka dugawu k'a sigiɲɔgɔnw de ala ka karisalakaw kulubalakaw fɛ yen nɔ gɛlɛya min bɛ ala ka wuli jaralakaw fɛ yen banabagatɔ min bɛ ala ka kɛnɛya keyitalakaw fɛ yen u denw bɛ tunga la ala ka hɛrɛ k'a ye ala ka garizɛgɛ ɲuman d'a ma ala ka nin kɛ karisalakaw ye ala ka nin kɛ karisalakaw ye ka sɔrɔ u yɛrɛ t'a kalama u ma dugawu ɲini a fɛ a den Alhasan de y'a suruku bɛlɛ ka bɔ a kalama don dɔ la a bɛ ka dugawu ninnu kɛ mɛnna k'a jateminɛ don dɔ la o y'a ɲɛ ko ne ba e ka dugu tilafɛ nafilaw bɛɛ la ne y'ala kɔlɔsi e tɛ dugawu k'anw ye i tɛ dugawu k'an fa ye i tɛ dugawu k'i yɛrɛ nka i bɛ dugawu k'an sigiɲɔgɔn ye a ko munna a ye kumakan dɔ fɔ o don kumakan min ni a nafa ka bon kosɛbɛ kumakan min ni kitabu caman de bɛ se ka sɛbɛn walasa ka nin kumakan in walawala dakuruɲa kelen a ko addaru summa jara ajaru summa dara a ko ajaru summa dara a ko n'i ye hɛrɛ sɔrɔ a ɲɛsin sigiɲɔgɔn na fɔlɔ ni sigiɲɔgɔn y'a sɔrɔ hɛrɛ bɛ woyo ka na e ka du kɔnɔ nka mɔnɔ n'i ye hɛrɛ sɔrɔ k'a koro i ka du kɔnɔ
sigiɲɔgɔn ma hɛrɛ sɔrɔ i ka hɛrɛ ma dafa i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔna la i ka du mara i ka denbaya mara sigiɲɔgɔn ka du ma mara i ka du ma mara dɛ hɛrɛ bɛ i ka du kɔnɔ hɛrɛ tɛ sigiɲɔgɔn ka du kɔnɔ i ka du ma mara i ma tila fɔlɔ donc an ka ŋaniya ɲuman ta sigiɲɔgɔn ye an ka sigiɲɔgɔnya hakɛw dafa n'o kɛra ko ni ye hɛrɛ ŋaniya maa wɛrɛw ye o hɛrɛ in yɛrɛ ala b'o hɛrɛ in lasegin i yɛrɛ fana ma an bɛ Alahu taala de sigiɲɔgɔnya kɔnɔna la an k'an jija an kana don ɲɔgɔn gasi la sigiɲɔgɔnya gasi ka gɛlɛn an yɛrɛ b'o fɔ an ka bamanankan sigiɲɔgɔnya gasi ka gɛlɛn hakɛw ka ca wa gasi min fana don gasiba don dɛ ka d'a kan ala kumana kan wa kira yɛrɛ kumana kan Jibril yɛrɛ ala kira y'o fɔ Jibril nana a bɛ sigiɲɔgɔn ka hakɛ sigiɲɔgɔn ka hakɛ f'a kɛra ale kɔnɔ ko ni sigiɲɔgɔn sara k'a sigiɲɔgɔn b'a tiɲɛ ta ala ma a hakɛ ka bon cogo min na an bɛ Alahu taala de hakɛ ninnu tɛmɛ cogo ɲuman ala ka a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen an ka se ka sigi ɲuman kɛ an ka dugu kɔnɔ an ka sigidaw la an ka fɔ ka n'a se jamana ni jamanaw ma an k'an jija hakɛw ka se ka dafa ala ka kɛcogo ɲuman nɔgɔya ye an bɛ segin k'i fo k'i wale ɲuman i ka cɛsiri n'i ka wulikajɔ la diinɛ baaraw kɔnɔna la kabini commune kɔnɔ fo ka taa se jamana kɔnɔna sigida la commune kɔnɔ fo ka taa se jamana ma ka dugawu ɲini fɛ ka tila ka dugawu kɛ i ye ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي